K'aw bɛɛ lajɛlen fo, aw fɛn o fɛn bɛ ligne na, nin ye ne yɛrɛ ka sécurité ye, Basiru. Aw bɛɛ k'aw abonné Jo Bala Bamanan Waliju, Jo Bala Bamanan Waliju. Aw b'aw abonné o page kɔnɔ, Jo Bala Bamanan Waliju. N'u y'a sɛbɛn Jo Bala, DIOA espace, tu vois un peu, Bala espace Bamanan Waliju, a y'aw abonné o page kɔnɔ, parce que ni bi bɔra la, vidéo bɛɛ bɛna k'o kɔnɔ, Jo Bala Bamanan Waliju. Réserve fana bɛ yen, o ye Kana Balaba CDR, Kana Balaba Sitan Den Toro CDR. A b'aw abonné o fana kɔnɔ, Kana Balaba Sitan Den Toro CDR, i y'a faamu? Ani Jo Bala, Jo Bala Bamanan Waliju, a y'aw abonné o kɔnɔ, Jo Bala Bamanan Waliju. Bon, Racine Sall, an b'aw fo, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, silamɛtɔn bɛɛ lajɛlen, an bɛ bɛɛ fo, mun bɛ seli, mun tɛ seli, fɛn o fɛn ko hɔrɔnya, a bɛ bɛɛ fo. Silamɛya a ma tiɲɛ, silamɛya tɛ tiɲɛ, silamɛya ma tiɲɛ, wa a tɛ deli ka tiɲɛ. Ko silamɛ jamaw, ko n'aw ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, ko Mali bɛ taa ɲɛ. Silamɛ jamaw, aw de ma ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ Mali kɔnɔ. Ko fila de ye kɛlɛ ye: wagabiyaw ani bolojiginnaw ni bolominɛnaw. Aw de ye ɲɔgɔn tɛgɛ bila. Bolojiginnaw ni bolominɛnaw, aw de ma kɛ Ala kelen na. Bolojiginnaw ni bolominɛlaw, aw de ma kɛ diinɛ kelen na. Bolojiginnaw ni bolominɛlaw, aw de ma kɛ Muhamadu kelen na, aw ma kɛ Kuranɛ kelen na, aw ma kɛ diinɛ kelen na, aw tɛ Ala kelen na, aw tɛ arijinɛ kelen na, wa aw tɛ jahanama kelen na. Aw kana na anw tɔɔrɔ n'aw ka silamɛya kolonden ye. Tiɲɛ de bɛ fɔ aw ɲɛna, ok? Fadenya fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ silamɛya la, Mali silamɛya fadenya bɛɛ ye bolominɛlaw ni bolojiginnaw ye. Mali silamɛya fadenya bɛɛ ye wagabiyaw ni wagantanw ye. Mali silamɛya fadenya bɛɛ ye tijaniyaw ni wagabiyaw ye. Mɔgɔ wɛrɛ ɲagaminen t'a la, kerecɛn t'a la, keretan t'a la, soma t'a la, donso t'a la, n tɛ seli t'a la, bamananya t'a la, maninkaya t'a la. Aw yɛrɛ dama de bɛ kɛlɛ la. Aw de bɛ ka diinɛ buruja, aw de bɛ ka silamɛya buruja, aw de bɛ ka Muhamadu buruja, aw de bɛ ka Kuranɛ buruja. Aw de ta kɛra nata ye, aw de ta kɛra natabadenya ye, aw de ta kɛra waleɲumandɔnbaliya ye, aw de ta kɛra jɔyɔrɔ ɲini ye, aw de ta kɛra tɔgɔ ɲini ye, aw de ta kɛra pilasi ɲini ye. Aw de y'an tɔɔrɔ. A cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin kan, a wagabiya fara a wagantan kan, a bolominɛla fara senjiginna kan, a senminɛna fara a kunminɛla kan. Vous nous emmerde. Aw kana n'an tɔɔrɔ. Diinɛ ko kɛlɛ tɛ yen, aw ka jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de bɛ yen, ok? Dɔwɛrɛ t'aw bolo. Diinɛ ɲɛmɔgɔya dira wagabiyaw ma, diinɛ ɲɛmɔgɔya ma di tijaniyaw ma. Diinɛ ɲɛmɔgɔya dira tijaniyaw ma, a ma di tijaniyaw ma. N fa kun b'a bolo minɛ, ne yɛrɛ bɛ n bolo minɛ, n bɛ bolominɛlaw fɛ. Bolominɛlaw ta ye tiɲɛ, bolojiginnaw ta ye nkalon ye, i y'o faamuya wa? Tijaniya, ne fa ye tijaniya ye, n ka karamɔgɔ ye tijaniya ye, n tɛ wagabiyaw fɛ. Aw y'an tɔɔrɔ n'aw ka fadenya kolonden ye, a y'an tɔɔrɔ n'aw ka misiriko kɛlɛ ye, a y'an tɔɔrɔ n'aw ka taayɔrɔko kɛlɛ ye, a y'an tɔɔrɔ n'aw ka misiri kɔnɔnaw ye, a y'an tɔɔrɔ n'aw ka silamɛya ko kumaw ye. Vous nous emmerde, vous êtes tous même chose. Diinɛ ko kɛlɛ tɛ yen dɛ, jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de bɛ yen. Diinɛ ko kɛlɛ tɛ yen, wagabiya ko kɛlɛ ni wagantan ko kɛlɛ de bɛ yen. Diinɛ ko kɛlɛ tɛ yen, senminɛla ni bolominɛla ko kɛlɛ de bɛ yen. Vous nous emmerde. Aw tɛna n'a dabiri an da la. Dabiri dabirinin.com, a tɛ dabiri anw da la. A y'o faamuya wa? Aw t'a dabiri an da la dɛ. Aw ka kɛlɛ bɛɛ ye nin de ye. Ne Bala de y'a fɔ wa, n ti siran, n wasalenba, n falenba n yɛrɛ la. Aw tɛ Muhamadu ko ɲɛfɔ bilen, i y'a faamu? Wagabiyaw minnu yɛrɛ kun tɛ kuma ni bɛɛ ko ko wagabiyaw tɛ kuma, bɛɛ ko ko wagabiyaw bɛ an bɛɛ bɛ an bɛɛ ye ko dɔn k'a sɔrɔ an faw bolominɛlaw de kun, bolojiginnaw de kun ka ca, an baw tijaniyaw de kun ka ca, anw mɔkɛw tijaniyaw de kun ka ca. An bɛɛ ko ko ja ja ja, wagabiyaw de ta ye tiɲɛ ye, u ka kuma man ca, wagabiyaw de ta ye tiɲɛ ye, u ka saraka bɔ man ca, wagabiyaw de ta ye tiɲɛ ye, u ka kungo tɛ mɛn, wagabiyaw de ta ye tiɲɛ ye, u ka banni ka teli, wagabiyaw de ta ye tiɲɛ ye. An bɛ ɲini ka sɔn wagabiyaw ta ma. Ja ja, wagabiyaw fana nana k'olu bɛ kɛlɛ ko kana wuli fadenya kɛlɛ la, tijaniyaw la kana wuli yɛrɛ yira la. Wagabiya kumakɛlaba, ayi, o fɔlɔla Mami Watara la. Sinon wagabiyaw ka wajulikɛla si tɛ kuma. Ne y'a fɔ aw ɲɛna ko Mali wajulikɛla ko, n bɛ se, n tɛ se tɛ dɛ. Mali wajulikɛla ko ye minnu bɛ bɔ Segu. Mɔgɔ o mɔgɔ ye sanga sɔrɔ a la, ka tɔgɔ sɔrɔ a la, ni bɛɛ y'a dɔn, a bɛɛ ye Segu mara mɔgɔ ye, parce que u bɛ se bamanankan de la. Sinon ni Mami Watara ta, a ye wagabiya kɔrɔmatigɛla ye. Ni Mami Watara ta, a ye wagabiya wajulikɛla jumɛn ye ka tɔw kɔrɔmatigɛ? A ye wagabiya wajulikɛla jumɛn ye ka tijaniyaw kɔrɔmatigɛ? A ye wagabiya wajulikɛla jumɛn ye ka Mami Watara ta ɲɔgɔn kɛ? Donc bolominɛlaw ni bolojiginnaw, aw kɛlɛ dɔrɔn de bɛ yen. Aw kana n'an tɔɔrɔ. Ne Balaba de y'a fɔ, diinɛ ko kɛlɛ tɛ yen. Aw mana wuli k'a ye hinɛ, aw bɛ hinɛ. Wagabiya ni wagantaw bɛ hinɛ. Wagabiyaw ka misiri falen don milliardaires la, wagabiyaw ka misiri falen don millionnaires la, wagabiyaw ka misiri, i y'o faamuya wa? Fantan minnu b'a kɔnɔ, depuis fo ka t'u ɲɛna to fantanw na, u ye fantan jumɛn dɛmɛ? Cɛkɔrɔba minnu b'a kɔnɔ, ni se tɛ cɛkɔrɔba ninnu ye, ni bɛɛ b'u dɔn misirida la, cɛkɔrɔba ninnu filɛ, gerebu minnu b'aw ka misirida la, a dɔw yɛrɛ bɛ misiri fɛ n'u ka so kɔnɔna ye aw cɛla. Depuis fantan kɔlikɔlini minnu b'aw cɛla, depuis aw bɛ ɲɔgɔn dɔn, minnu tɛ gilikiba ɲuman don ka na, aw bɛ ɲɔgɔn dɔn. Fantan minnu b'aw cɛla, aw sera k'u dɛmɛ ka taa Makan wa? Fantan minnu b'aw cɛla, aw taara n'u ye iji la wa? Fantan minnu b'aw cɛla, a ye mun kɛ fantan ninnu ye? A ye mun kɛ dɛsɛbagatɔ ninnu ye? A ye mun kɛ sɛgɛnbatɔ ninnu ye? A ye mun kɛ falatɔ den ninnu ye? A ye mun kɛ yatimɛden ninnu ye? A ye mun kɛ dɛsɛbagatɔ den ninnu ye? N ko aw fana ta ye kilanko de ye. Aw b'aw bɛnnidenw de dɛmɛ, aw b'aw bɛnkɛ ninnu de dɛmɛ, aw bɛ aw ka aw wagabiya ɲɔgɔn minnu bɛ yen, i y'o faamuya wa, n'olu dɔnnen don, aw b'olu cousinw de dɛmɛ, aw bɛ alimami ninnu de dɛmɛ. Misiriwelelaw ye fantan ye aw bɛɛ ka misiriw la. Aw sera ka misiriwelela dɔ dɛmɛ k'a kɛ fɛn ye wa? Misiriwelela jumɛn bɛ k'a ye mɔbili san ka d'a ma? Misiriwelela jumɛn bɛ yen wagabiyaw ka misiri kɔnɔ ko wagabiyaw ye so jɔ ka d'a ma? Misiriwelela jumɛn bɛ yen ko misiriwelela mun k'a ka so ka ɲi ni tɔw ta ye, k'a don mobili ka ɲi ni tɔw ta ye, k'a don fini ka ɲi ni tɔw ta ye? Misiriwelela jumɛn bɛ se k'a den ka ekɔli sara? Misiriwelela jumɛn bɛ se? Olu de bɛ soli ka wuli nɛnɛ na ka taa aw wele, olu de bɛ soli ka tagama. Misiriwelelaw ɲinɛ kɛlen d'u kɔ. Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o misiri tɛ diɲɛ kɔnɔ ko mun misiriwelela ye faama ye. Bɔn, Kulukoro bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, misiriwelela faama tɛ yen. Segu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, misiriwelela setigi tɛ yen. I y'a fɔ, Mɔpti bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, misiriwelela mun bɛ maaw ɲɛ, a tɛ yen. A tɛ Kidali, a tɛ Tɔnbɔkutu, a tɛ Jɛnɛ, a tɛ Sikaso, a tɛ Kayi, Bamakɔ kɛrɛbɛ tɛ. Aw mana wuli k'an ka hinɛ, aw bɛ taa ka jagaw di aw sungurubaw ma, aw bɛ taa ka jaga di sungurubaw fa ma, aw bɛ taa ka jaga di sungurubaw ba ma, aw bɛ taa ka jaga di muso ɲumanw ma, aw bɛ taa ka jaga di muso ɲumanw faw ma, aw bɛ taa ka jaga di aw ka sunguruw ma, aw bɛ taa ka jaga di, i y'a faamu, aw bɛ taa di minnu ma. Est ce que minnu bɛ seli aw kɔfɛ ni fantandenw de dun? Aw ka misiriw la, aw bɛ ka kuran suɲɛ, i y'a faamuya wa? Ne bala ko ten, wagabiya misiri in bɛɛ kuran bɛ ka suɲɛ, i y'a faamuya wa? Wagabiya misiri bɛɛ, bɛɛ bɛ kuran suɲɛ. A su tɛ taa taa, a ye énergie mɔgɔw wele, facture bɛ wagabiya misiri in bɛɛ mɔgɔw la. Milliardaires de bɛ seli a kɔfɛ, milliardaires, i y'a faamuya wa? Bolominɛlaw a bɛɛ, i y'a faamuya wa? Bolominɛlaw, aw ka misiri welela jumɛn bɛ mun ye faama ye? A ye misiri welela dɔ fɔ ne na mun bɛ Kayi misiriba wele, a ɲɔgɔn fantan tɛ Kayi misiri bɛɛ kɔnɔ. Mun bɛ Bamakɔ misiriba wele, a ɲɔgɔn fantan tɛ Bamakɔ misiri welelaw la, i y'a faamuya wa? Mun bɛ Segu misiri wele, a ɲɔgɔn fantan tɛ Segu. Mun bɛ Kulukɔrɔ misiri wele, a ɲɔgɔn fantan tɛ Kulukɔrɔ. Mun bɛ Sikaso misiri wele, a ɲɔgɔn fantan tɛ don misiri kɔnɔ, i y'a faamuya wa? Mun bɛ Kayi misiri wele, fantan don. Tɔnbɔkutu misiri welela, fantan don. Mɔpti misiri welela, fantan don. Gawo misiri welela, ɲɔgɔn fantan tɛ Gawo misiri kɔnɔ. Kidali bɛ ten. Aw bɛna mun de fɔ anw ɲɛna? An ka hinɛ, an ka hinɛ. Hinɛ bɛ kɛ mɔgɔ minnu dɔnnen don, hinɛ bɛ kɛ sunguruba ninnu faw de la, hinɛ bɛ kɛ muso ɲumanw fa de la, hinɛ bɛ kɛ muso ɲumanw ba de la. Jaga bɛ di sunguruw fa de ma, jaga bɛ di sunguruw ba de ma. Aw tɛ hinɛ aw ka misiri welela ninnu na wa? Aw tɛ misiri welelaw bila ka taa iji yan? A ye taa lajɛ misiri kɔnɔ, bɛɛ taara iji siɲɛ saba saba, misiri welela si tɛ mun iji la. Misiri welela si tɛ yen, aw u tɛ iji, u si tɛ lahiya sɔrɔ u yɛrɛ. Aw bɛ remorque jigin lahiya la, aw b'a di dɛsɛbagatɔ, aw b'a di nantankolow ma, aw b'a di jugusagow ma. Aw bɛɛ ka quartier kɔnɔ, aw bɛ tɛmɛ so koloni mun na, aw ka jaga ka kan ka di yen de. Aw bɛ tɛmɛ du koloni mun na, aw ka jaga ka kan ka di yen de. N'aw nana ka bɔ suguba kɔnɔ, musokɔrɔba minnu bɛ wuli k'u jɔ k'aw fo aw dontɔ aw ka carré kɔnɔ, san ye minnu ka so bin aw ka carré kɔnɔ, n'aw bɔtɔ b'u ye, n'a b'a kɛ i ko an m'u ye. Han han, i bɛ tɛmɛ minnu ka tɔlisoni na, a bɛ tɛmɛ minnu ka bɔgɔsoni na, a bɛ tɛmɛ minnu ka bulon na, a bɛ tɛmɛ minnu na n'u denw nɔgɔsilen don, a ka mobili bɛ kilasɔnni kɛ minnu na kare kɔnɔ, n'a b'u denw ta ka bɔ ɲɛ sira la, olu baw n'u faw, olu ye fantanw ye. Aw bɛɛ b'a kalama, bɛɛ b'i ka kare fantan dɔn, i y'o faamu? Bɛɛ b'i ka kare fantan dɔn. N'i kɔrɔtɔra den sɔrɔ kɔrɔ, i bɛ muso kɔnɔma de furu. N'i kɔrɔtɔra den sɔrɔ kɔrɔ, i bɛ muso kɔnɔma furu. N'i bɛ fɛ dugu ka jɛ joona, i b'i da ka sunɔgɔ o la, i bɛ dugu bɛ jɛ joona. A tɛna an tɔɔrɔ yan nɔ dɛ. Musobakɔrɔ tɛ kulusi siri mɛ a b'a foni. Musobakɔrɔ tɛ sɛntiri siri mɛ a b'a foni. Musobakɔrɔ tɛ sɛntiri siri mɛ a b'a foni. N'i kɔrɔtɔra den sɔrɔ kɔrɔ, i bɛ muso kɔnɔma furu. I y'a faamuya? A y'an tɔɔrɔ. A ye silamɛya in, a y'a buruja n'aw ka tɛgɛ minɛla ni tɛgɛ jigin ye. A ye silamɛya buruja n'aw ka fadenya ye. A ye silamɛya buruja n'a ka tɔnw ye. A ye silamɛya nege bɔ malidenw na. A y'u tigɛ silamɛya la n'aw ka jɔyɔrɔko ye. A y'u tigɛ silamɛya la n'aw ka nkalontigɛ ye. A y'u tigɛ silamɛya la n'aw ka ziirinda ye. A y'u tigɛ silamɛya la n'aw ka sufɛ baroni ye. A y'u tigɛ silamɛya la n'aw ka kumaba fɔw ye, n'aw ka koba nkalon, aw ka nkalonba tigɛw ye. Hali i t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na bilen, ala mɔgɔw t'a dɔn u bɛ mun ta bilen. A si ma wusa ni si ye. Diinɛko kɛlɛ jumɛn bɛ yen? Aw faw, anw fa ye aw ye, aw y'a sɔrɔ aw fa bolo. I y'a faamuya wa? Tɛgɛminɛlaw ani tɛgɛjiginnaw, u sigira Mali kɔnɔ siɲɛ 1000. Tɛgɛminɛlaw ni tɛgɛjiginnaw, u ye Mali sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ye gouvernement kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ye dugu kelen sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ye quartier kelen sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ye u i y'a faamuya, u ye partiw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais bi bi in na, aw nana n'aw ka jɔyɔrɔ kow de ye, aw nana n'aw ka place ɲiniw de ye, aw nana n'aw ka yɛrɛ yiraw de ye. A bɛɛ b'a la, tɛgɛjiginna ni tɛgɛjiginna, a bɛɛ ye kelen ye, a bɛɛ ye kelen ye. Wagabiya ko, minnu taara don wagabiya ko la nafolo nɔfɛ, i y'a faamuya wa? An tɛ se ka don nkalontigɛdenyaw la wagabiyaw ka nafolo nɔfɛ. Minnu donna wagabiya la Ala kama, ka don wagabiya la kira kama, Ala ɲɛ b'olu la, kira ɲɛ b'olu la. Minnu bɛ wagabiya la parce que a taabolo in de ka d'an ye, Ala ɲɛ b'olu la, kira ɲɛ b'olu la. Minnu bolo jiginnen don, Ala ɲɛ b'u la, kira ɲɛ b'u la. Minnu ta ye Muhamadu ko ye, bolo jiginnaw la, Ala ɲɛ b'olu la, kira ɲɛ b'olu la. Aw kana na diinɛ in buruja Mali kɔnɔ. I y'a faamuya wa? Depuis Sunjata tile, université bɛ Mali kɔnɔ silamɛya la. Depuis, i y'a faamuya wa, farafinna misiri fɔlɔ jɔra dugu min na, aw bɛna tɛgɛ minɛla ni tɛgɛ jiginko kɛlɛ k'o dugu la ni aw ta ye silamɛya ye. Farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o dugu tɛ mu dugu, o dugu tɛ dugu min silamɛ ka kɔrɔ ni Mali ye. Ne Bala de ko ten, Afiriki kuru kara bɛɛ, i y'a faamuya wa? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ seli k'i b'a fɔ ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadu rasulullah, n'i karamɔgɔ ma bɔ Mali la, i karamɔgɔ karamɔgɔ fa bɔra Mali la. Maliyɛnw de y'i kalan, maliyɛnw de a daminɛla olu de fɛ yen. U ka misiri ka kɔrɔ ni bɛɛ ta ye, olu de ye tɔw kalan la. I y'a faamuya wa? Tubabuw bɔra Sɛnɛgali ka don, mais silamɛya bɔra Mali la ka na yan nɔ. Silamɛya bɔra Mali la ka taa to ka taa Egypte, silamɛya bɔra Mali la ka taa Algérie, silamɛya bɔra Mali la ka taa Maroc, silamɛya bɔra Mali la ka taa Afiriki dugu tɔw bɛɛ la. Ne Bala ko ten tɔ, parce que anw ka université ka kɔrɔ ni Makanta ye, anw ka silamɛya kalanyɔrɔ ka kɔrɔ ni Makanta ye, anw ka silamɛya kalanyɔrɔ ka kɔrɔ ni Madinɛ ta ye. Anw ka silamɛya la, i y'a faamuya, diɲɛ université fɔlɔ jɔra anw fɛ silamɛya la. Jɔnni bɛna k'i bɛna silamɛya fɔ anw ɲɛna? Anw yɛrɛ bɛ dɛsɛ ka bɛn. An bɛ se ka bɛn cogo di ka karamɔgɔw to filani kafoya la? An bɛ se ka bɛn cogo di ka karamɔgɔw to jɔyɔrɔko la? An bɛ se ka bɛn cogo di ka karamɔgɔw to nata la? An bɛ se ka bɛn cogo di ka nadagadenw to karamɔgɔw kɔ k'u yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na, zikiridala kolondenw? E ni Ala ni kira cɛ, Mali kɔnɔ, jɔnni bɛ se ka Ras Misali ɲɔgɔn bɔ zikirida la? Maliyɛn den jumɛn bɛ se ka Ras Misali ɲɔgɔn bɔ? Ras Misali ye zikiri da. Jɔnni bɛ se ka zikiri da i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka zikiri kanu don mɔgɔw la i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka zikiri jɔyɔrɔ fa i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Muhamadu fɔ dɔnkili la i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka karamɔgɔya fɔ dɔnkili la i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka silamɛya fɔ dɔnkili la i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Makan fɔ dɔnkili la i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Madinɛ fɔ dɔnkili la i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Badara Ali fasa da i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Umar bun Afana fasa da i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Fatumata Bitu ya Rasululayi fasa da i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka Seyidina Usumana fasa da i ko Ras Misali? Jɔnni bɛ se ka jɔn Bilal da i ko Ras Misali? Jɔnni ye Muhamadu da i ko Ras Misali? Jɔnni ye Abudulayi fasa da i ko Ras Misali? Jɔnni ye Aminata fasa da i ko Ras Misali? Jɔnni ye Makan da i ko Ras Misali? Aw zikiridala kolonden ninnu, kɔrɔmatigɛlikɛlaw, aw zikiridala nantan kolonden ninnu, kɔrɔmatigɛlikɛlaw, aw bɛɛ o tuma na, aw Ras Misali, jɔnni b'a dɔn a b'a bolo minɛ wa, a t'a bolo minɛ? Jɔnni b'a dɔn wagabiya don wa? Jɔnni b'a dɔn wagantan don wa? Jɔnni b'a dɔn tɛgɛminɛla don wa? Jɔnni bɛ Ras Misali dɔn k'a bɛ nin de kɛ, k'a bɛ nin de defa? A b'a ka dɔnkili de da silamɛya la. An bɛɛ ye kelen ye, todun yɔrɔ kuma de don. N'a sɔrɔla ni arajo privéw ma na, jɔnni mankan kun bɛ mɛn i ko Ras Misali? N'a sɔrɔ télévision privéw ma na, jɔnni mankan kun bɛ mɛn i ko Ras Misali? N'a sɔrɔ internet ma na, jɔnni bɛ se k'i gosi Ras Misali la? An faw, u ye ko dɔn. I t'a dɔn Mali kɔnɔ ko sunkalo sera n'i ma Ras Misali lamɛn. I t'a dɔn ko bi ye seliba ye n'i ma Ras Misali lamɛn. I t'a dɔn ko nin ye selicinin ye n'i ma Ras Misali lamɛn. Ni sun tigɛra, i bɛ Ras Misali de lamɛn. Sunkalo fɛ, ni arajo bɛ datugu, i bɛ Ras Misali lamɛn. N'a bɛ dayɛlɛ, i bɛ Ras Misali lamɛn. Bi bi in na de, an bɛɛ kɛra kelen ye. Sinon Ras Misali ni jɔn ye kelen ye? Ras Misali, mun de kɛra ye silamɛw fɛ? Tɛgɛminɛw ye mun kɛ Ras Misali ye? Tɛgɛjiginnaw ye mun kɛ Ras Misali ye Mali kɔnɔ? Silamɛtɔn ye mun dɔn Ras Misali ye? AMUPI ye mun dɔn Ras Misali ye? Silamɛ groupe ye mun dɔn Ras Misali ye? Cɛkɔrɔbaw ye mun dɔn Ras Misali ye? Musokɔrɔbaw ye mun dɔn Ras Misali ye? I y'a faamuya, silamɛya dɔnkili dali ye mun nafa ɲɛ Ras Misali ye? Aw ye mun kɛ, a y'a fɔ an ɲɛna. Yan'aw ka kule kule, a ye hinɛ Ras Misali ninnu na. I y'a faamuya wa? Ah, arajo Mali kan ka Ras Misali wele k'a sara. K'a wele k'a sara. Minisiri bilenmani, yefugekɛni, gɔnbɛlɛkɛni, i y'a faamuya, je tire tout ce qui bouge, i y'a faamuya, dɔlɔminɛ ye, a kan ka Racine Sall de récompenser, i y'a faamuya wa? Alimami ko tɔn, i y'a faamuya, mimaya mamiya wa mimaya, n t'a sugu dɔw bolo, aw bɛɛ kan ka jɛ de ka wari di Racine Sall ma. Silamɛ tɔn, Buye Ayidara wo, i y'a faamuya, a kan ka Racine Sall wele ka miliyɔn di a ma, i y'a faamuya wa? Mamutu Diko, a kan ka Racine Sall de wele k'a fo. Ayidara, Racine Sall de kan ka fo. Zigiridala tɔw, i y'a faamuya wa? A puruti n'a parataw ni piriti parata ni parata parata ni poroto poroto, aw bɛɛ kan ka jɛ de ka Racine Sall fo. O de ye silamɛya ye. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkɛla tɛ, i kɔnkɔnkuru fila de bɛ dugu ma, i y'o faamu. Si tu prends le chemin de je m'en fous, tu vas te trouver dans le village. Si je savais, n mago t'a la. N'i y'o sira minɛ, i bɛ t'i sɔrɔ dugu dɔ la. Ne kun y'a dɔn, i y'o faamuya wa? I b'i sɔrɔ kɔmunu da ye kamankun ye. N'a tɛmɛn'o kan, i b'i kɔfilɛ, i y'o faamuya. Kɔmunu da ye kamankun ye, n'i tɛmɛna kamankun kan, i b'i kɔfilɛ, i y'o faamuya. N'i y'i muso bugɔ k'a tɛ den wolo, n'a ye filani wolo, i b'a to yen. Ni npogotigini kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra filani, a bɛ den wolo nege bɔ a la, i y'a faamuya. Ni npogotigini den kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra filani, a bɛ den wolo nege bɔ a la. A y'a sama a balannen ko don. Ni ɲɛbɛrɛ ko k'a bɛ ba tigɛ, a bɛ minɛ sogolenw cɛ la. Sinon n'a kelen y'a bila ji kan, jɛgɛw b'a ɲama den fara. Kɔnɔ dugu tɛ sanji. N'i yɛlɛla sanfɛ, ni minɔgɔ m'i lajigin, kɔngɔ b'i lajigin. Gɔn cɛ ka jugu, mɛ gɔn naji ka di. N'i ye kulusiba kala gɔn na, n'i k'i b'a kala la, i ye kumaba fɔ. N'i y'a kɛ yiribolo caman b'a damu da, i y'o faamuya. Sinaya jalen ɲɔgɔn nɛgɛ ye, kenige dɛgɛ don, a ɲɛ jɛlen don, mɛ a man di. N'i ko muso ka taa sinamuso feere, n'a ma sa, a b'a juru don. N'a ma sa, a b'a don juru la. Nkalon bɛɛ bɛ da kunnatɔ la f'a bolitɔ a tɛgɛ fanga tigɛ la. Nkalon bɛɛ bɛ da selimadenni na f'a binna muso kan. Fiyentɔ ka ɲɛ tereke, o bɛɛ tɛ kasi ye. Ni jeli garisigɛ gwara, sumuni bɛ bɔ a da la, i y'o faamuya. Ni alimami ni misiri welela, ni misiri welela binna kɔlɔn kɔnɔ, bisimilayi t'a labɔ. Aw b'a labɔ de, aw bɛ sɔrɔ ka bisimilayi fɔ. N'i ye kaburusenna wuli wulilen, mun sara, hakili b'o muso la. Sinon kaburu sen yɔrɔ tɛ mɔgɔ wuli wuli yɔrɔ ye, i y'o faamuya. Kaburu sen yɔrɔ, o tɛ mɔgɔ wuli wuli yɔrɔ ye, i y'o faamuya. Donc an bɛ tiɲɛw de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Ni duba n'a goyara don min na, falatɔw bɛ fa. Ni duba n'a goyara, falatɔw bɛ fa. Lamu tɛ bobara kɔnɔ, mɛ a bɛ bo tigɛ. Fanga bɛ bo digi, kɔnɔboli bo ko tɛ, i y'o faamuya wa? Ni foronto bɔrɔ kɔrɔ, a tɛ ta bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, a ma kɔrɔ ji jukɔrɔ de. Ni i y'a faamuya, kurun kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen, bɛ jigin ba camancɛ la, o ni tɔw tɛ ŋaniya kelen ye. O da ye ba camancɛ ye, tɔw bɛ ba kɔfɛla de ɲini, i y'o faamuya wa? Gerebu da bɛɛ yalala a kan, balan fabaliya de don, i y'o faamu. Ne kana balaba, ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna. Aw yɛrɛ de nɔ don. Diinɛ ma buruja, mɔgɔ ma bila diinɛ fɔ la, mɔgɔ tɛ bila u la. An bɛ diinɛ fɛ, an b'a bonya, an b'a karama, i y'a faamuya wa? Mɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw, aw de bi ka mɔgɔw ba diinɛ la, aw de bi ka fadenya don diinɛ kɔnɔ, aw de bi ka badenya don diinɛ kɔnɔ, aw de bi ka mɔgɔw tigɛ aw yɛrɛ la, aw de bi ka mɔgɔw ja jɔ aw yɛrɛ la, parce que aw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ Muhamadu ko tɛ, aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka jɔyɔrɔ ko de la, aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ tɛgɛminɛla ni tɛgɛjigin ko de la, aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ senminɛla ni kɔminɛla ko de la, aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲɛmɔgɔya bɛ Mamutu Diko bolo, an bɛ fɛ k'a minɛ o la. Tɛgɛminɛla, tɛgɛjiginna dɔ ka na k'a ye. Tɛgɛjiginnaw, wagabiyaw fana b'olu contre la ko parce que olu tɔgɔ kana fɔ, anw de tɔgɔ ka fɔ. Badara Ali de ta ye tiɲɛ ye, Usumana de ta ye tiɲɛ ye. Badara Ali tagabolo, n'a y'a bɔ Muhamadu tagabolo la, Ala b'a don jahanama na. Donc Ali bɛ Muhamadu de kɔ, Seyidina Usumana a bɛ Muhamadu de kɔ, Umar bun Afana a bɛ Muhamadu de kɔ. Aw si fa tɔgɔ tɛ fɔ misiri wele kan. Ali ka misiri wele kan, Muhamadu tɔgɔ de bɛ fɔ. Usumana taabolo, Muhamadu tɔgɔ de bɛ fɔ. Senminɛlaw taabolo, Muhamadu tɔgɔ de bɛ fɔ. Bolojiginnaw taabolo, Muhamadu tɔgɔ de bɛ fɔ. Protestantw taabolo la, Jésus de bɛ fɔ, i y'a faamuya wa? Katolikiw taabolo la, Jésus de bɛ fɔ. N'aw yɛrɛ ma bɛn, aw ta ye nata ye. Sitan den toro, yiri jugu feere kana balaba, a dankisɛ dan kumakisɛ kumabaden. One love à vous tous. Jah Rastafari, choqué pour éduquer, k'aw lakari walasa aw k'aw yɛrɛ ladamu. Sitan den toro, yiri jugu feere. Dabiri dabirinin point com, a tɛ dabiri an da la dɛ. Non non non, o banna. Malidenw, nin tun ye bi kutuba ye. An b'a to tan parce que bamakɔkaw ko k'a bɛ ka to ka janya olu ma. Mais bɛɛ k'i abonné Jo Bala, Jo Bala Bamanan Waliju, a y'aw abonné o page kɔnɔ, Jo Bala Bamanan Waliju ani Kana Balaba Sitan den Toro CDR, a y'aw abonné o fila kɔnɔ. An bɛna to ka vidéo kɛ, an bɛna to ka barow kɛ yen nɔ. Ne Kana Balaba de y'a fɔ, Sitan den Toro, ne de y'a fɔ, i y'o faamuya wa? Nkalon b'a don ɲɛ, a t'a dugujɛ ɲɛ, i y'o faamuya wa? Nkalon b'a don ɲɛ, a t'a dugujɛ ɲɛ. Denmisɛnnin ci, a bɛ mɔgɔ senteliya, mɛ a t'i dusu suma. Den kalanna cogo o cogo, a t'a fa dege sin min na. Ni denyɛrɛninya ko don, fa ye mamuso sin min. N'ale yɛrɛ ba sin ko don, fa b'a ka depuis a kuruma. I kalanna cogo o cogo, i t'i fa kalan, i y'a faamuya wa? Den t'a fa kalan sin min na, i y'a faamu. Kuma bɛɛ ka i fa da fo ma deli ka musoko kɛ, i tɛ se k'o fɔ i denkɛ kɔni ye. N'i y'o fɔ a ye, n'i yɛrɛ i n'a sɔrɔ cogo fɔ. Donc Sitan den toro yirijugu feere, n'i mago bɛ Ala la, i b'i ka ci don sisi fɛ. A y'a faamuya wa? Batara ko o tɛ falidenni san. N'i bɛ falidenni san, i b'a n'a ba de san. I y'a faamuya wa? Ni misi y'i pan ka bɔ misi wele misi birila kunna, n'a ma wuli ka jɔ, a bɛ wele ko cɛ sonsorolen. Foyi tɛ filen ni galaman cɛ fo kukala. N'i ye galaman ku kari, a bɛ kɛ filendenni ye. I y'a faamuya? N'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ na, n k'a lajɛ, o bɛ tile gwa i la. Sitan den toro yirijugu feere, ne de bɛ n ka video kelen kelennin kɛ. Video kɛlaninw b'a kelen kelennin tɔmɔ, n bɛ n ka kumanu kelen kelennin fɔ, kuma dɔnnanbaliniw b'a kelen kelennin tɔmɔ. Sitan den toro yirijugu feere, général balaba kana balaba. Sitan den toro yirijugu feere, karamɔgɔ dasiri, soma dasiri, mori dasiri, somakɛ mun. N'i y'a fɔ ne ɲɛna ko soma k'a ni doma tɛ kelen ye, n'i tɛ somaya kɔrɔ dɔn, kɔrɔ foyi tɛ somaya la ko sokɔnɔmɔgɔ. Donc maninkaw de b'a fɔ sokɔnɔmɔgɔ, maninkaw b'a fɔ mɔgɔ ma ko maa, so maa, maninka kan de y'o ye. I y'a faamuya wa? Donc so maa, sokɔnɔmɔgɔ, mɔgɔ min bɛ baara kɛ so kɔnɔ, o de bɛ wele ko soma. Bon, sisan i ko ko soma ni doma tɛ kelen ye, c'est à dire maninkaw de bɛ so wele ko so, bamananw b'a wele ko du, du maa, do maa, du maa, du maa. Donc est ce que ni maninkaw ko so jɔlen ma ko so, mɔgɔ min bɛ so kɔnɔ, maninkaw ko sokɔnɔmɔgɔ, donc so bɛ wele bamanankan na ko du, bamananw fana b'a fɔ ko dukɔnɔmɔgɔ. Donc doma ni duma, différence foyi t'a la bamanankan ni maninkakan différence kɔ. C'est à dire langue absent absent de tɛ kelen ye, langue quoi, kuma nɛ kɛtɔgɔ k'a fɔ ani maninkakan ni bamanankan t'i kalan, ou bien i kana wala minɛ. Soma, o ye maninkakan de, sokɔnɔma maa, o de bɛ wele maninkakan na mɔgɔ, o bɛ wele ko maa. Bamanankan na, so bɛ wele ko du. Donc du maa, i y'a faamuya wa? Do ma, du maa, du maa, du maa, so maa, maninkakan ni bamanankan don, mais u fila bɛɛ bɛ fɛ ka kelen fɔ. Sitan den toro yirijugu feere, e bɛ se ka ne kalan, fa de b'e la wa? I ni ne ta sira ye kelen ya. I bɛ kuma paron paron ka n'i caman, ne bɛ se ka dɔ de fɔ, preuve tɛ ne bolo mun na wa? E fa t'e la wa? N ko ne de ye dictionnaire ye. Fa t'e la wa? N ko ne de ye toro ye. Fa t'e la wa? Seru Bajan sara, e bɛ taa jɔnni ɲini ni ne balaba tɛ? Kana balaba, sitan den toro yirijugu feere, a dan. One love à vous tous. Jah Rastafari, choqué pour éduquer. K'an bɛn.